Bon, ko min ye cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ, ni irido min kɛra cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ, ni wo wow b'a la, n'u bɛ musow lajɛ ni wo ninnu ye, k'o bɛ cogo di? Ni mɔgɔ min y'a dabɔ a kama ka muso lajɛ ni o wow ye, o junumu bɛ e de kan. E ye de ko kɛ min man kan. N'i ye muso lajɛ ni wo ye ni damu ye, junumu bɛ e de kan. Mais o tɛ irido in donni bali. Ciden tile la yɛrɛ, fɛn tun tɛ musow ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Ciden ka misiri la, fɛn tun tɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛw tile la ye. Mais kibariya in yirala alajinatu da'ima li buhusil ilmiya wal iftai, o y'a sɔrɔ bonbaji b'o ka ɲɛmaya la. A yiral'u la misiriw kɔnɔ, min ye ka fɛn dɔ don cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ cogo di? Ko baasi t'a la. Ciden tile la tun tɛ yen dɛ. Mais ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ni saddu jariya ani fitina siranɲɛ kama, ka fɛn dɔw de musow ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ, ma i kana gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo la, ka ɲagami ɲɔgɔn na cogo dɔ, ko baasi t'a la silamɛya sariya la. Ibn Usaymin ninnu, lajinatu dayima, u ko baasi tɛ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw la. Ibn Usaymin bɛ jaabu da ko ni mɔgɔ dɔw ko a ma a tun tɛ ciden ka misiri kɔnɔ, an b'a fɔ a tun tɛ ciden ka misiri kɔnɔ. Yala mɔgɔ minnu bɛ ciden ka misiri kɔnɔ, olu de b'an ka misiri kɔnɔ sisan wa? Sɛbaw cɛmanw, u ni anw ka misiriw sisan cɛ minnu bɛ limana ni alaɲɛsiran ɲɛ kelen ye wa? Cɛbaw musoman minnu tun bɛ yen, ni muso minnu bɛ anw ka tile la, u ka limana u ka alaɲɛsiran ye kelen ye wa? Kelenw tɛ. Bon, ciden tile la, musow ni sutura minnu tun bɛ na misiri kɔnɔ, an'an taw ye kelen ye wa? Kelen tɛ. Bon, ciden tile la, sufɛla la, dibi de bɛ yen. Olu tun bɛ dibikuru de la. Hari lanpa ɲuman minnu tun b'anw bolo ka kɔrɔ, an ka mɔgɔ fɔlɔw bolo, o tun tɛ ciden tile la. Dibi de bɛ misiriw kɔnɔ. Bon, a ko anw ka misiriw filɛ, u kɛwa u sufɛlama ni u tilefɛlama bɛɛ kelen ye. Yeelen min b'u kɔnɔ, a ko ni ciden tile ka misiriw ye kelen ye wa? O kelenw tɛ. O la, ka fɛn don musow ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ, baasi t'a la. Ka wo wow fana bɔra bɔ a la, o laɲini ye mun ye? Musow ka kɛ fana n'u ɲɛ bɛ misiri safaw fana la, n'u tɛ tromper u ka sali la. N'a kɛra u tɛ cɛw ye pewu, ayiwa, muso min ma kalan, ni alimami taara sujudu tilawa la, a bɛ ɲagami, u bɛ ɲagami. N'a y'a sɔrɔ mikoro tigɛra, u ɲɛ tɛ alimami la, u ɲɛ tɛ alimami kɔfɛ mɔgɔ la pewu, u bɛ ɲagami. O de y'a to wo wo ninnu bɛ bɔ finiw la, u bɛ n'u u ye fɛn min dɔ, plafond min don musow ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ wow dɔ bɔ a la pour musow ka cɛw ka safaw fana ye, n'u tɛ tromper u ka sali kɔnɔ. N'u y'a kɛ cogo min, o fana b'a kɛ o cogo la. Donc ni mɔgɔ min y'o i tugun ka muso lajɛ ni o wo ye ni damu ɲini, o kunko bɛ e de kan, o junu bɛ e de kan. Bon, ko olu ka misiri la, ko ni denmisɛnnin minnu bɛna misiri la, k'u b'u bɔ kɛnɛ ma, u ka kɛ safu ye o yɔrɔ la, mɔgɔ dɔ b'u kɔlɔsi. Bon, ni sali banna, o tigi bɛ sali, o bɛ cogo di? N'a y'a sɔrɔ denmisɛnnin minnu don, mɔgɔ ma yiji dɔn, denmisɛnnin n'a b'a yɛrɛ kalama, n'a donna misiri kɔnɔ ka don cɛw safaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa sali jɔ, fo ka taa sali ban, a tɛ tulonkɛ kɛ, a tɛ bɔ a ka jɔyɔrɔ la, olu bɛ don misiri kɔnɔ de k'u don cɛw ni ɲɔgɔn cɛ pour kana tulonkɛ kɛ. Ni denmisɛnninw yɛrɛ dama yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ la dɛ, n'u u bɛ tulonkɛ kɛ. Mais n'a y'u don safu kɔnɔ, denmisɛn min nana jɔra yɔrɔ min, denmisɛn min ye hakilima ye, a tɛ tulonkɛ kɛ k'a to sali kɔnɔ, a tɛ bɔ kan to sali kɔnɔ, olu jɔra yɔrɔ min, a b'u t'u ka jɔ yɔrɔ la de, u ka kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. O de y'a to u tɛ tulonkɛ cogo sɔrɔ. Mais n'a ye denmisɛnninw bila u damana safu la, u bɛ tulonkɛ de kɛ, u bɛ ɲɔgɔn bugɔ de kɛ, u bɛ yɛlɛ de kɛ. Mais n'u donna mɔgɔw cɛ la, safuw cɛ la, donc minnu maralen don, mun ma iju don, donc u ka u ni sali bɛ ladege, n'u tɛ tulonkɛ kɛ, u jɔra yɔrɔ min, u ka safa don. Dɔnnikɛbaaw ko denmisɛn min ma kɛ mun ma yiwi dɛ, n'a nana misiri kɔnɔ, A bɛ se ka sugunɛ kɛ misiri kɔnɔ, ou bien a bɛ sugunɛ k'a yɛrɛ la, ou bien a bɛ se ka mankan ci, ou bien a bɛ se ka kasi ka mɔgɔw to sali la, ka mankanw kɛ, ka mɔgɔw wasu wasu ka sali la. Nin denmisɛn sugu de, a b'a fɔ u ka walijuw ye, u k'u to so kɔnɔ, u k'u to so kɔnɔ, kana n'u ye misiri kɔnɔ n'u bɛ mɔgɔw sogo la. Ni denmisɛnnin denmisɛnnin bɛ ko kalama, a tɛ tulonkɛ kɛ, a tɛ mankan kɛ, n'olu nana misiri la, u jɔra yɔrɔ min, a y'u t'u ka jɔyɔrɔ la, k'u to safaw ni ɲɔgɔn cɛ. O de ka ɲi ko a bɛ t'u bila ɲɔgɔn kan. Bon, mais ni mɔgɔ minnu taar'u bila ɲɔgɔn kan kɛnɛma fana, ko mɔgɔ dɔw k'u kɔlɔsi. Ni sali banna, a fana bɛ sali pour u kana tulonkɛ ka mankan kɛ ka jama ɲagami, baasi t'o la. Ni sali banna, ale tigilamɔgɔ fana bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini, a n'o bɛ sali ɲɔgɔn fɛ. Ani fana, ale a kana kɛ ale ka baara ye badabada, ni jama bɛ sali k'ale to k'a to nin baara la, hali n'a ni mɔgɔ dɔ de b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Nin farada in na, ni nin y'a kɛ, jama salira k'ale to, jama salilen kɔfɛ, a bɛ mɔgɔ dɔ ɲini, u bɛ sali ɲɔgɔn fɛ. Farada wɛrɛ la, mɔgɔ wɛrɛ b'a kɛ, u b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ nin cogo la. A bɛ komi haramu fila in filɛ, polisi minnu ni alimami ninnu bɛ na, u bɛ alimami kɔrɔsi, olu tɛ sali jama nɔfɛ, olu tɛ sali jama nɔfɛ. Mais ni awa sali banna, alimami minnu u ye alimamiw bila u bila yɔrɔ la, o polisi ninnu ni mɔgɔ 10 de, mɔgɔ 20 don, o fana bɛ mɔgɔ dɔ tɛmɛ u ɲɛ, a b'u lasali. Haramu polisiw b'a kɛ o cogo de la. Darura kama, ni mɔgɔ min ye nin kɛ nin cogo la, jama sali ka taa kɛ e da darura dɔ kama, baasi t'a la. Mais ni darura in wulila, e fana ka mɔgɔ dɔw ɲini, i n'o ka sali ɲɔgɔn fɛ, e fana ka jama sali baraji dɔ sɔrɔ. Inshallah, ko sanji cogoya b'a la. Minnu bɛ kɔfɛ, ɲininkali jaabu ninnu n'u ma sɔrɔ, a b'u degun, u ka misasiw bɛ na. Mais u k'a dɔn, an bɛ wagati degunnen de la sisan, an bɛ samaya wagati de la, ko sanji cogo b'a la. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Bon.